tant que humoriste ma son ka baara in ɲini k'a dɔn ka yɛrɛbaya dabila ka galontigɛw dabila ka ɲɔgɔnna gosiw dabila ka baara in valoriser u bɛ sa delili la aw kɔni. Coucou tout le monde, Elba Production, Kanomaga Chama, Ani Musulman, Dimse Ani Makoroba, Malikono Ani Malikokan, au Bismillah, Aka émission Kaneka, Cinécom et Humour. Invité Mamolobi Mado Lente, Aura Nyaba Sekelena, Ninde Isaï, oh, Aureka Fola, Isa Sekelen Flea Muluambi, oh, Abefaka Fon Fendo, Isaka Kachala Fe, Jabi Chama Misrobi, Isaï Bismillah. Bah. Kita nanga plateau ka jaranye mi yɛrɛ fo ki wali mando ba ani fama o kɛra abina fo folo ni kunu ni bite kelen dɛ ayiwa ala ka kɛ hɛrɛ ni ngoni bo me hɛrɛ fɛ o I minɛ bɛ k'i bonya k'i nɔrɔya cogo min na ni ok ala ka kɛ hɛrɛ amin d'accord mi yɛrɛ fo ki wali mando ça va bien ba d'accord Isa an bɛ fɛ I ka I présenter dɔɔni Isa yɛrɛ jɔn I tɔgɔ I jamu I bɔrɔ I sigilen bɛ yɔrɔ min na ani I bɔdugu d'accord ne tɔgɔ Boubacar Coulibaly bon n sigiyɔrɔ bɛnnen don Para-Jikɔrɔni ma n ka village ye San ye San dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Ntoroso o ye n faso ye mais actuellement n yɛrɛ kɔni sigilen don Para-Jikɔrɔni Abdoulaye Bougou la voilà o ɲana muso joli muso kelen bɛ n bolo fɔlɔ ani den saba den cɛman saba o ka ɲi o min fɔlɔ fɔra kuma la o b'a yira k'a tɔw bɛ kɔfɛ nka kɔɲɔmuso mana mɛn a kana fɔ ne de y'a don I da dɛ bon de toute façon a bɛɛ kɔni ye hɛrɛ ye a banna ala k'a kɛ hɛrɛ d'accord ok Coulibaly e yɛrɛ donna baara in kɔnɔ cogo di bon ne donna artisiya kɔnɔ cogo min na diɲɛ fɛn o fɛn a sababu bɔ tan tɛ o ye tiɲɛ parce que baara dɔw bɛ yen n'i y'a kanu f'i ka mɔgɔ sɔrɔ min b'a ko kɔnɔ min b'a ɲɛdɔn o bɛ I bilasira kosɛbɛ parce que diɲɛ fɛn o fɛn fo ɲɛminɛ bere ka k'i la n bɛ n to nin wagati kɔnɔ ka n Dji Jakite fo qui est l'ancien directeur de la maison des jeunes kosɛbɛ donc ale ye n fa ye an ka sigida la an ka so man jan ɲɔgɔn na tuma min na baara in kanu ye minɛ n ye n kalifa ale de la kosɛbɛ donc ale de ye n dɛmɛ ko caman na k'an ni mɔgɔ caman ɲɛ yira ɲɔgɔn na n ka se ka fɛn caman faamu nin baara kɔnɔna la a ko n ma docteur Théâtre ka di e ye humour ka di e ye mais e nini kalifa ne min na ne ye dɔnkɛla de ye nka n bɛ se ka I ci dɔ ma o dɔrɔn tɛ n bɛ se ka kuma fɛnɛ f'i ye k'i bilasira kosɛbɛ a ko Théâtre ko manamana baara ba mais ko manamana mɔgɔ tɛ se ka kɛ ko docteur n b'i bila ni o hakilina ye o lamɛn I k'o kɔrɔ dɔn I ka sɔrɔ I ka taa karisa ni karisa fɛ yen ale ka o dɔnbagaya kɔnɔna la o de nana ni ne ni Bukari Sidibe ka relation ye kosɛbɛ n Dji Jakite de ye ne ci a ma donc kɔnɔna la ani mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn dɔn o fɛnɛ kɔnɔ Wuradi Seku kɔnɔla tournage kɔnɔlaw la ka na se yɔrɔ ninnu ni mɔgɔ caman ma d'accord donc kow nana o cogo la ten d'accord voilà donc ni Djibril Diabaté de l'ORTM n'o nana don ɲɔgɔn na bi a bɛ retraite la pour que ka se ka éclat de rire fɛnɛ participer donc n b'o fɛnɛ kɛ donc ale fɛnɛ kama an sera ka espace culturel Bouna sɔrɔ depuis 2003 ka to ka humour kɛ chaque premier vendredi avec Gimba National Michel ala ka hinɛ la Tentenba ala ka hinɛ la Fima ni Jɛma Lamini Sisoko tous les premiers vendredis du mois an kun b'a kɛ espace culturel Bouna la bon denmisɛnnin dɔw fɛnɛ kun b'an senkɔrɔ olu fɛnɛ kun ka dɔgɔnin bɛɛ Kante n'u b'a fɔ olu bi ko Kante Solomani Keita ka se Balamusa Junior ma n'u b'a wele ko Fagimba donc olu fɛnɛ kun bɛ kalandenya la Zulu senfɛ voilà olu fila de kun ye Zulu ka sagitala ye donc olu bɛɛ fɛnɛ kun bɛ espace culturel Bouna fo ka se Petit Guima numéro 1 ma voilà mais olu kun y'an ka denmisɛnnin fitininw ye a kɔnɔla la ok awɔ o faamuna I da don
humour la sisan ka fara cinéma in kan nka ne kelen an kelen k'i ka photo bila page kan an y'a ye commentaire kɔrɔla na mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko docteur ye conteur ba de ye conteur ba ko docteur bɛ ziiri fana da wa i bɛ ziirinda fana kɛ bon docteur bɛ ziirinda bon humour de tun ka di n ye kosɛbɛ mais komi art sira fara ka ca bon n'i ye sira dɔ minɛ n'i y'a ye yecogo dɔ la hali ni m'i sen kuru dɔɔni i bɛ sira wɛrɛ ta i ka bonya bɛ min na o ye tiɲɛ David art ye baara de ye fo arikɛla yɛrɛ fɔlɔ k'a bila a kunna k'a fɔ n bɛ ka min kɛ n bɛ ka baara de kɛ kosɛbɛ n'i ye humour ta san misali la humour kan ka kɛ komi i n'a fɔ humour ye rédaction de ye classe kɔnɔ u b'a fɔ ko rédaction c'est-à-dire devant chaque spectateur il y a toujours l'introduction il y a développement et il y a la conclusion bon faut humoriste ka se k'o de dɔn ka se k'a ka baara bila en valeur n'o kɛra a bɛ fɛn sɛbɛn fɔ mɔgɔw ɲɛna n'o kɛra mɔgɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ a sɛbɛn minɛ donc o de ye k'i ka baara bonya mais sisan sira caman donna ko kɔnɔla la tuma dɔw la fo anw yɛrɛ bɛ maloya k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'an ye humoriste ye donc c'est pourquoi ne ye n jɛngɛ dɔɔni humour plateau sanfɛ humour scène sanfɛ ka émission radiophonique daminɛ ka compte dɔ bila en valeur ko mɔgɔw ɲinɛna ale kɔ donc o de nana tuguni fo an nana ka na émission télé sɔrɔ ka compte tour bila en place sinon l'objectif même du compte tour c'est faire déplacer le compte dans des différentes localités mais ni mɔgɔw bɛ jɛ la i ni danaya mɔgɔw bɛ jɛ la donc tu es obligé maintenant ka olu fana wele k'u sen don a la c'est pourquoi compte tour kɔnɔ an ye discipline caman k'a kɔnɔ que ça soit rubrique danse rubrique humour etc voilà d'accord dɔgɔtɔrɔ faamuna i bɛ fana bɛ branché caman kan bon parce que a bɛɛ ye seko ni dɔnko kɔnɔna de bɛɛ ye seko ni dɔnko ye i fana bɛ k'i jeniyɔrɔ fin jamana kɔnɔ bon dɔɔni d'accord dɔgɔtɔrɔ e donni baara in na ani bi cɛ yalima a bɛ san 10 bɔ n'i ye 2003 ta 2003 yɛrɛ ye o ye espace culturel Bouna de ye fɔlɔ d'accord sinon avant que n ka Bouna daminɛ les premiers vendredis du mois an tun bɛ film dɔw de kɛ n ye film 2 kɛ le Sida à Natabougou qui a été diffusé sur l'ORTM vers 2001 kana 2002 kɔnɔna la il y a l'aventure de Ismaël ça aussi ça a été diffusé réalisé par Amadou Konaté de l'ORTM a tun bɛ émission miroir kɛ donc ne y'olu kɛ depuis vers 2000 kɔnɔnaw la 2001 2002 2003 kɔnɔnaw la mais k'a ɲɛsin humour yɛrɛ ma ka baara caman bila kɛrɛfɛ dɔɔni k'an yɛrɛ di humour ma o fanga daminɛla vers 2003 après l'éclat de rire d'accord voilà parce que ɲininiw ye a yira n'a ka fɔ ko gafe dɔw bɛ yen n'i ye san 10 sɔrɔ baara la seko ni dɔnko kɔnɔ jamana in kɔnɔ État kan ka dɔ ye ɲininkali in kun ye nin de yalima État bɛ k'a dɔn aw ye wa aw minnu ye san 10 ni kɔ sɔrɔ baara in kɔnɔna na bon o ɲininkali bon je peux dire que État ma a dɔn an ye dɔɔni mais n tɛ État fana jalaki parce que mɔgɔ o mɔgɔ ni m'i yɛrɛ organiser k'i yɛrɛ bila minɛn dɔ kɔnɔ i tɛ se ka bonya c'est vrai artisiya ye baara de ye fo artiste k'a yɛrɛ bonya mais bi n'i y'a mɛn i bɛ se ka seko ni dɔnko bonya parce que humour bɔra humour minɛn kɔnɔ a kɛra yogoro de ye c'est pourquoi docteur ko ale bɛ maloya kuma la ka fɔ ne ma ko humoriste parce que ne ye min faamu humour kɔnɔ ne bɛ humour jouer cogo min na ne y'a faamu cogo min na bon n'an ye sisan jouer ye dɔrɔn ne yɛrɛ bɛ maloya k'a fɔ ko n'u bɛɛ ye mɔgɔ sugu kelen comment ça veut dire que un humoriste o yɛrɛ ka jan n b'a f'i ka plateau sanfɛ yan docteur de y'a fɔ ni min bɛ se k'a sɔsɔ o k'an sɔrɔ ni plateau kelen kan il y a aucun humoriste malien min bɛ se k'i jɔ ne docteur ɲɛna ka humour 5 fɔ a yɛrɛ ka création na i y'a bɔ yɔrɔ min na n b'a f'i ye ayi o tɛ yen ni min fana dalen don a la o kana e ka plateau ka yan k'ale de ye nin humour créé a ka n lasigi k'a fɔ diɲɛ bɛ ka ye a bɔra yɔrɔ min na i b'a fɔ voilà e tɛ se création na source d'inspiration t'e bolo malien bolo dɔrɔn n'i ye téléphone ta dɔrɔn k'i yɛrɛ filmer ka vidéo bila ko tu es un humoriste mais humour bɔra min c'est pourquoi bi n'i ye Côte d'Ivoire ta n'i ye Burkina ta n'i ye Laginɛ ta bi ninnu bɛɛ bɛ ka anw dan humour la parce que munna yanni i ka don fɛn na a dɔn fɛn min don
Et il faut qu'il y ait ambition, qu'il y ait vision, qu'il y ait mais quand le téléphone t'a dit qu'il y a un humoriste, palon ni fin là. Donc souvent à Kagele. Vous to humour era kono be image do bla et puis vous be ñine ka fo ko image flé. Ni ma bla chuko don abse ki kele dona na tawla. Ça aussi c'est très important. C'est vrai. Il venait qu'à page Facebook ni nga fait un bêta. C'est très rare il connaît ko une vidéo ni ka bla. Moi je ne suis pas contre mais il veut dire ko ko ke aka ken objectif do ko. Ouais. Par exemple, tu as un one man show. Il y a là pendant 3 ans. Parce que one man show t'es drôle qui n'y a droit à mon on a qu'un fond un malien un très bon humoriste malien ni sera qu'à carrière qu'à one man show qu'il y en a bien en bamana ou one man show il quand on a sorti en français donc et quand on a c'est qu'à tourner que normalement non seulement qu'à Mali kono qu'à Mali région là ouais quand on a c'est qu'à Mali défendre dans les sous-régions mais bi Mali kono be humoriste à mon flat c'est qu'à comment on fait bego connaît des psy bego kuyen janfa bego kuyen jouer mais il m'a aussi chité no il sait qu'à wasoni minga baray mais misal tayi don do lan sigilin tora do vidéo do blané ka ne kun ko docteur ke kan na ko do ya bla TikTok kan ba TikTok pour que non on a droit moi famina nga dem sen do quoi et puis je suis le président de l'association des humoristes du Mali. C'est Parasamol qui est l'administrateur de cette association. D'accord. C'est Yoro qui est l'adjoint de l'association. Ok. Allah a sur activité là selon les compréhensions parce que Moroka a qui l'on m'a fait fait. Donc l'association qui est là ça existe seulement dans les documents mais après faut y tenir. Au Pétini a né Imour sketchy là-bas donc il y a beaucoup là. Nous docteur sketchy. A une année BC, a une année gelé. Parce que j'ai ne ka bara kon la ne kuma bara ke kini passer fene là parce que artiste c'est qui a inspiré Robert là donc au kon la ne inspiration no soro ka docteur so réalité do yele maga ke mourir mais patient on a sigi mbo fene ne na idée ni mo soro yele bugula ñu sélectionner mo go mo na ce jour là il y avait Kanté il y avait les Koro il y avait Petit Bandit donc nous le mo dama do ta ka sketchy keno lui. D'accord. Mais après, la moindre des choses, à les car ça n'est pas fait en fait. Ouais. Mais la bara. À Kadigné, quand il y a le mode de Rondo, vraiment, docteur Aïma, à sketchy Jarangi. La moindre des choses. Ouais. Au TC Koké. Mais au lieu de d'ici Koshi, à on de Imour sur Mali, qu'on a un de Mali Imour est représenté. Quelqu'un qui n'arrive pas à créer. C'est compliqué. Sinon ni sɛbɛbi ka baara ma mɔgɔ wɛrɛ ta tali ko kɛ o maloya kan k'i minɛ n'o maloya min minɛ i kan ka majigi sɔrɔ k'o tigi wele a kɔrɔkɛ ne bolo bɛna s'i ka minɛn dɔ ma n'i y'a ye don min na a kana jigi la i kana jigi an na o bɛɛ bɛ baara ɲɛ o de b'a to mɔgɔw bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn fɛngɛ mais pourquoi bi humoriste tɛ ka se ka ɲɔgɔn minɛ i bɛ taa sɔrɔ i bɛ humour dɔ fɔ ne ɲɛna bi et bah ah docteur ne nana i kan dɛmɛ vraiment comme i dɔnnen don ne i kan dɛmɛ dɔɔni ne bɛ lamɛn e b'i kɔnɔta bɛɛ fɔ ne ɲɛna ne bɛ to o fara ɲɔgɔn kan ka t'o je Segu téléphone ko clé de do dɔ b'o ta Segu a b'a ci ne ma e ma mais i tɛ sɔn ne ye bilen. Mais au fait est-ce que humour yɛrɛ fanga tɛ ka dɔgɔya dɔɔni parce que humoriste bɛ mais vidéo kelen bɛ ka humour yɛrɛ fanga dɔgɔya bi an bɛ don min na ko bi. N bɛ ka na ni o kuma kelen de ye c'est pourquoi a ka gɛlɛn jamana ka se k'an lakodɔn n'a ye parce que an ma organiser kelen n'i ye humoriste kelen-kelen lamɛn k'u lasigi plateau sanfɛ i bɛ jigilatigɛ sɔrɔ parce que u si tɛ yen nɔ min bɛ se ka kuma i ye humour yɛrɛ kan. Humour yɛrɛ ye mun de ye fɔlɔ humour c'est quoi humour si yɛrɛ fana ye mɔgɔ sugu jɔn de ye mɔgɔ jɔn de kan ka humour kɛ donc ne min yɛrɛ donna la ne mago bɛ mun de la dans l'avenir mɔgɔ minnu bɛ bɔ ne la est-ce qu'ils seront fiers de moi f'i k'o de dɔn i ka baara kɔnɔ ka se ka baara kɛ quoi ni m'o kɛ i tɛ se ka siran baara ɲɛ ni m'o kɛ i tɛ se k'a dɔn i bɛ ka baara min kɛ i t'a nafa sɔrɔ quoi minnu ye humour jateminɛ ka parce que humour n bɛ se k'a fɔ an ka fɛn tɛ quoi mais fɛn nalen de don k'a fɔ an ɲɛna humour i kelen k'i jɔ ka mɔgɔw layɛlɛ hali n'a y'a sɔrɔ kɔrɔdɔgɔw tun b'an fɛ yan donc a fɔra l'humour outre une fonction de divertissement exerce des fonctions morales et pédagogiques. Elle prétend en effet dénoncer les travers de la société et de l'homme et les corriger par le rire. Donc,
faut humoriste ko de faamuya ina fa sensi a di cogo bɛ ka mɔgɔw ka divertissement di mɔgɔw ma ka mɔgɔw lakala k'u kunnafoniya ani ka tila k'u interpeller sur une situation toujours c'est pourquoi humour b'a sɔrɔ thème b'a la a bɛ mɔgɔw la divertir mais i bɛ taa sɔrɔ tuguni fɛn dɔ fɛnɛ b'a kɔnɔ e yɛrɛ b'i to yɛlɛ la k'e pourtant ye kuma min fɔ a y'an yɛlɛ mais tiɲɛ bɛ yɔrɔnin dɔ la dɛ donc c'est comme ça. C'est ça. Donc o de kama a ka gɛlɛn État ka se k'an bonya a ka gɛlɛn autorité ka se ka fanga don baara in na tant que ni anw yɛrɛ m'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye k'an yɛrɛ organiser ka kɛrɛfɛ kumaw dabila ka sɔn baara ma ka guloki bɔ k'a ɲɛsin baara ma mais clano ni ka taa téléphone ta ka ɲɔgɔn dɔgɔya ka ɲɔgɔn critiquer ninnu il faut que humour ka b'o kɔnɔ u ka kunbaya quoi humoriste ka sɔn ka garantie quoi parce que pourquoi ne bɛ nin fɔ o titre min bɛ la jusqu'à ce que ne bɛ se ka nin fɔ n da la fo ka taa fɔ ko récépissé falenna donc ne place b'o yira n na quoi quel qu'en soit mɔgɔw sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw ma sɔn ka fara ɲɔgɔn kan parce que les gens sont pressés e bɛ se k'a faamu cogo di un humoriste mɔgɔ min b'a ka baara dɔn e bɛ fɛ ka balo i ka baara la e mago b'a la e denw ka disi gosi ni e ye don n'a nataw la e ka se ka jamana kunna wolo don n'a nataw la n'i ka création ye parce que tu ne peux pas être artiste sans l'idée de créativité e bɛ se k'o miiri cogo di i sɔnnen kɔfɛ nin bɛɛ ma ka tila ka ye cogo dɔ la ou bien ka taa i nɔrɔ faama dɔ la bibi na ni min ye yɛlɛ ko baro kelen kɛ ni faama dɔ ye tigɛra fɔ o bɛ yɛlɛma o fɛ yen nɔ k'a ka famille charge ta k'a da o faama kɔ la a bɛ ɲinɛ k'a fɔ adamaden bɛ balo n'i kunkolo de ye n'i tɛ fɛn dɔ i bɛ tugu fɛntigi kɔ a b'i dɛmɛ o ye jumɛn ye tant que kunkolo t'i la ka baara kɛ i gɛlɛya fanga ka k'i la ka baara kɛ art dun ye fɛn min ye fanga b'a la kunkolo b'a la parce que a mago bɛ farikolo la kuma dɔw la mais a base yɛrɛ ye kunkolo de ye donc f'i ka création de kɛ ka se ka balo i ka création na mais ni e tɛ se o la mɔgɔ min b'a dɔn i b'i gɛrɛ o la o k'i dɛmɛ bi i bɛ humoriste tan ta sisan i b'a la sigi télé plateau sanfɛ k'e ka humour kalan cogo di n bɛ ka kuma humoriste de kan a b'a fɔ ne nin ta nana ko ale n'a ta nana diɲɛ fɛn jumɛn bɛ yen nɔ k'e ka se ka valeur sɔrɔ a la k'a sɔrɔ mɔgɔ ma sɔrɔ k'e tɛgɛ ta ka direction yir'i la que tu as passé à l'école c'est-à-dire i ma tɛmɛ école fɛ il faut que mɔgɔ dɔ de k'a sɔrɔ min bɛ se ka direction dɔ yir'i la k'i waju yɔrɔ dɔ la ka conseil dɔ d'i ma mais comment on peut être fier ko karamɔgɔ tɛ na k'i bɛ disi gosi a ma nɔgɔn o tɛ kuma kelen dɛ bon et puis yen olu ye filiw de ye quoi voilà donc c'est pour que k'a yir'i la k'a fɔ a ma nɔgɔn anw ka baara in ka se ka lakodɔn ni anw yɛrɛ m'a ɲini fɔlɔ an bɛ ka baara min kɛ k'o ɲini k'o lakodɔn fɔlɔ parce que e bɛ ka min kɛ n'e b'o ɲini k'o dɔn e t'o bonya ni e m'o bonya e ka baara tɛ bonya ni e ka baara ma bonya mɔgɔ t'i bonya quoi ça c'est sûr donc humour wele minɛ o kɔni o jɛlen don voilà dɔgɔtɔrɔ faamuna voilà o tɛmɛlen kɔ kabini dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ donna baara in na ka baara in daminɛ donni min kama ka n'a bila an filɛ yɔrɔ min na ko bi dɔgɔtɔrɔ ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ baara in kɔnɔ bon n ye gɛlɛya sɔrɔ gɛlɛya fɔlɔ ye mɔgɔko ye mɔgɔko jumɛn bi n'i ko sisan k'i bɛ fɛ ka idée dɔ bila en place i bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ minnu b'a fɔ docteur an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais en réalité baarakɛla man ca quoi ne ye min faamu sisan mɔgɔw la mɔgɔw mago bɛ tɔgɔ de la san walima ka bezi kɛ ka fɛn dɔ sɔrɔ san mais ka mɔgɔ sɔrɔ min mago b'a la dans 20 ans dans 30 ans n ka se ka waso ni n ka baara ye n ka baara in ka se ka hali n bɔnna dɔw balo baara ɲuman dɔ bɛ yen hali n'e ma fɛn sɔrɔ a la kosɛbɛ i n'a fɔ i ka laɲini yɛrɛ ye min ye mais dɔ bɛ e den ye yɔrɔ dɔ la a b'a fɔ e de David den yan wala a bɛ se ka ɲuman kɛ i ye k'i bila condition dɔ kɔnɔ i fa ka baara kelen kama donc c'est ça le travail donc n bɛ se ka min f'i ye n ye gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔna la parce que mais gɛlɛya ninnu kunna an fɛ min na baara in ka di n ye quoi parce que n'a kun man di n ye ko dɔw sɔrɔ ko kɔnɔna la a kun bɛ na décourager par exemple depuis le début même n ka baara kɔnɔna la depuis l'espace culturel Bouna toujours ne bɛ hakilina dɔw miiri n yɛrɛ ka jate la parce que i bɛ fɛ ka balo fɛn min na il faut toujours penser maintenant à l'avenir de la chose donc kuma dɔw la i ni dɔ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ taa sɔrɔ o tɛ hakilina kelen mais o tigi mago bɛ dɔrɔn k'an profiter ka tɔgɔ sɔrɔ
o tigi mago bɛ dɔrɔn ka télé sɔrɔ dɔrɔn ka i ye télé la dɔrɔn a banna ambition tɛ yen objectif tɛ yen foyi tɛ yen donc olu de ye ne yɛrɛ ka baara caman lasegin parce que e b'i tɛgɛ fa o dɔw la i bolo ko jama b'i bolo i b'i engagé koba dɔ kan mais après n'olu y'u ka objectif atteint u bɛɛ bɛ tila ka taa e bolo jalen bɛ to ten sinon pourquoi ne ko i ma sango je suis le président de l'association des humoristes du Mali o bɛɛ kun ye jumɛn ye fara ɲɔgɔn kan si n'a y'a sɔrɔ bi ko o humorisiw sɔnna l'ensemble des humoristes maliens a tila bɛɛ b'a la i hakili bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la n'olu donna ni humour ye denmisɛnninw kunda kɔrɔbalen ninnu olu tila bɛɛ b'a la plus de 20 et quelques personnes ka association sigi olu yɛrɛ de ye ne wele docteur Ibe k'an ka ɲɛmɔgɔ ye ce jour là c'est Cheikh Nito qui m'a proposé réunion kɛnɛ kan an bɛna association sigi qui serait le président Cheikh Nito y'i tɛgɛ kɔrɔta ko je préfère que le docteur soit le président de cette association donc mɔgɔ filanan ko k'i proposé Zulu y'a tɛgɛ kɔrɔta ne ko bon quand même ne fɛnɛ n'ale bɛ kɛ président ye j'ai pas voulu que Zulu ka kɛ ne ka adjoint parce que une association ça représente la nation même bon n'i ka niveau bɛ n'i ka kalan bɛ niveau dɔ la mɔgɔ fɛnɛ ɲini min ka kalan bɛ ye sanfɛ aw bɛ ɲɔgɔn dafa pour ka se ka jamana représenter donc c'est en ce moment que Yoro est devenu maintenant mon adjoint au sein de cette association. Bintu Yoro. Ok. Association yɛrɛ ka nimaya yɛrɛ ma tɛmɛ ni kuma diyara n'a ma kalo kelen yɛrɛ sɔrɔ nimaya la yɛrɛ a sara parce que jama de farala ɲɔgɔn kan mais hakilinaw ma fara ɲɔgɔn kan bon o kɛra gɛlɛya dɔ après n nana ka na idée dɔ bila en place ko grand spectacle i y'a sɔrɔ palais directeur dɔ tun bɛ ko monsieur Diaby n taara ka taa idée proposé a ye kalo o kalo an bɛ spectacle kelen kɛ ne ka groupe n'o ye an nana ka na association dɔ créer l'association artistique et culturelle Mali Talent donc je suis le président o fana ni association des humoristes tɛ kelen d'accord an tun bɛ to ka proposition kɛ kalo o kalo an bɛ heure kelen ta ballet national fana bɛ heure kelen kɛ pièce la donc an ye évolution dɔw sɔrɔ o fana wagati mais après patience tɛ mɔgɔw la mɔgɔw bɛ fɛ k'u ta k'u ou bien ni problème familial dɔ bɛ dɔ da la ka so dɔrɔn o tɛ se o kɔrɔ f'a bɛ jouer a ka baara yɛrɛ kan quoi au lieu que k'i concentrer n'a ma ye ne ye nin minɛ ka ban il faut que n ka nɔ bɔ a la o de patience tɛ mɔgɔw la finalement a y'a to mɔgɔw kumakan cayara mɔgɔw tagafan cayara mais a bɛɛ tilala ka kɛ échec ye parce que ambition tɛ yen quoi objectif tɛ yen jɛnɛka ɲimi de bɛ yen donc n y'o baara kɛ ni mɔgɔ hakɛ min ye o domaine kɔnɔ o de ye n ka baara la segin dɔɔnin n'i ye gɛlɛya caman sɔrɔ hali sisan gɛlɛya tɛ ban a gɛlɛya kɔni tɛ ban voilà gɛlɛya tɛ ban hali sisan bon bi gɛlɛya min kan dɔrɔn sisan avec mes nouveaux projets n'o de ye Conti Touré ye donc n bɛ palais fo nin wagati kɔnɔ parce que u y'an dɛmɛ ko caman na Conti Touré yɛrɛ ka nimaya kɔnɔna la quoi palais y'an dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n b'a dirigeant fo jɔnmana n'a ka cɛdenw kosɛbɛ n b'u fo kosɛbɛ kosɛbɛ non u ye n dɛmɛ depuis Diaby ka wagati depuis madame Haidara hali ne k'an sen bɔ Mali da fɛ ka se ka taa Mali représenter humour la jamana wɛrɛw la o sababu bɔra madame Haidara la k'a daminɛ o wagati fo bi vraiment palais kɔni ye n dɛmɛ fɛn caman na donc n'i ko sisan je peux dire autorité place la n bɛ se ka palais solliciter kosɛbɛ voilà groupe in yɛrɛ ka existence la parce que olu de y'a to an sera ka kɛ kulu ye ka se ka a tenir de 2017 à nos jours le groupe Conti Touré existe mais c'est cette année maintenant de an sɔrɔla ka émission télé ɲini donc ça veut dire que baara in ka di mɔgɔw ye bon maa dɔw fana la ni fɛn seré la sɔrɔ tɛ ka don a bɛ se ka to mɔgɔ dɔw b'u bolo jigin voilà donc an bɛ se ka min ɲini dɔrɔn hali bi duwawu pour que mɔgɔw ka se k'an ka baara la kodɔn a k'a to a baarakɛlaw ka se ka lafiya sɔrɔ a bɛ nɔgɔya ni Ala sɔnna o de ye objectif ye d'accord dɔgɔtɔrɔ faamuna gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ nɔgɔya bɛ yen baara in daminɛ ni bi cɛ dɔgɔtɔrɔ ye lafiya da jumɛn de sɔrɔ bon kelen i n'a fɔ lafiya dɔ ye min ye bi n ye ORTM sɔrɔ ka contrat sɔrɔ pour la diffusion de l'émission n ye équipe de production sɔrɔ i ye fɛn d'u ma i ma fɛn d'u ma n'i y'a kɛ tan dɔrɔn ils sont prêts k'i n'i dɛmɛ awɔ su ani tile n'importe quel moment n'o ye Torche Communication o ye fila ye sabanan tuguni n ye mɔgɔw fɛnɛ sɔrɔ hali n'i y'u wele 2 heures du matin n yɛrɛ ni dɔ nana e yɛrɛ ɲɛ b'o la hali n'i y'a wele 2 heures du matin a bɛ wuli k'i ni jaabi
même profiter k'a fɔ scène sanfɛ plateau sanfɛ. Le premier. Voilà, son excellence Karim. Ah oui. Voilà. Donc n y'o mɔgɔw sɔrɔ bi. Donc n ye mɔgɔ dɔw fana ka danaya sɔrɔ olu ye fan club sigi à travers mes différentes émissions à la radio ni bɛ compte kɛ à radio sow la. Okay. Donc aujourd'hui j'ai 5 radios. Bon mɔgɔ musokulu dɔw sɔrɔla ka club sigi an tɔgɔ la aw ka émission o émission u bɛ an ka mɔgɔw habiller u bɛ dumuni di an ma u bɛ comédiens dɛmɛ u seko dan na hali n'a sɔrɔ se b'a t'u ye mais u bɛ kanu min yira vraiment u b'an bɔ quoi. O ye belebele. Voilà, donc je peux dire k'a fɔ olu bɛɛ y'a nafaw ye quoi. Voilà. D'accord. O faamuna. Elba Production kanubaga cɛman ani musoman denmisɛn ani maakɔrɔba Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw kana ɲinɛ ka abonner an ka chaîne YouTube kan Elba Production ka tila ka cloche de notification digi yaasa an ka jakura bilataw si kana pan aw kunna. Ma Isa de invité Isa an bɛ ɲɔgɔn na halisa. N'Ala sɔnna. Bamananw ko ten an bɛ don min na ko bi réseaux sociaux ko tile in na. Awɔ. Réseaux sociaux bɛ kɔlɔlɔ jumɛn de lase humoriste ma? Bon. Dakuru ɲɛ kelen pe. Voilà. A bɛ kɔlɔlɔ jumɛn lase seko ni dɔnko tigilamaaw ma? Bon, comme seko ni dɔnko ka bon. A ka bon. Donc n bɛ se ka kuma branche min kan n'i ye Mali humoriste ta n ma jamana wɛrɛ fɔ dɛ Mali réalité la bi. Bon je pense que Mali humoriste ma se réseau sanfɛ yɛlɛn fɔlɔ quoi. Ayi o ma se. Dɔgɔtɔrɔ cogo di ta? Voilà. Par exemple i bɛ Mali humoriste ta fɛn o fɛn b'a kɔnɔ a bɛ fɛn o fɛn dɔn a b'o bɛɛ de bila réseau kan. Ni e y'a wele don min na ko karisa na prestation dɔ k'an ye i bɛ taa sɔrɔ foyi t'a kɔnɔ a y'a bɛɛ bila réseau kan. Réseau tɛ k'e balo e y'i ka dɔnniya bɛɛ bila réseau kan o yɛrɛ fana tɛ dɔnniya ɲuman yɛrɛ ye k'o bɛ se ka mɔgɔ apprécier ko mɔgɔ bɛ se ka apprécier donc o y'a kɔlɔlɔ ye quoi. O ye kɔlɔlɔ dɔ ye. Voilà o ye kɔlɔlɔ dɔ ye. U kɔnɔta bɛɛ u b'o de bila réseau kan. E ka humoriste dɔ wele b'a ye conférence dɔ la i ka thème d'a ma k'an ka conférence bɛ nin kɛ a ka humour k'a kan mais i bɛ jigila misɛnya quoi. Non n'i bɛ formation kɛ sa humour la u b'a f'i ɲɛna ko tout est permis. Humoriste bɛ se ka fɛn bɔ fɔ sur la scène pour que ka se ka a ka mɔgɔw divertir. K'u lanisɔndiya. K'u lanisɔndiya. Fɛn dɔ bɛ fɔ Burkina o tɛ se ka fɔ Mali la fɛn dɔ bɛ fɔ Côte d'Ivoire o tɛ se ka fɔ Mali la. Donc e de b'i ka jamana lajɛ sa a dignité n'a mɔgɔw ka tagabolo ne bɛ se ka mun de kɛ ka bɛn n ka public ma f'e fana k'o de faamuya mais minnu ko ko fɛn bɛɛ bɛ se ka fɔ effectivement fɛn bɛɛ bɛ se ka fɔ parce que i b'i sigi i bɛ faransi humoriste dɔ la mais a bɛ fɛn dɔ fɔ n'i y'o fɔ Mali la sini mɔgɔ bɛ t'i ka du ci. Awɔ o ye ta ye. Donc il faut que e de fana k'a lajɛ sisan minnu bɛ se ka fɔ e k'i référer o kan donc c'est pourquoi i tɛ se k'o de kɛ f'i k'i ka temps bila yen c'est pourquoi n k'i ma n ka kuma daminɛ la ko humour ye baara de ye. Baara don. F'i k'i ka temps bila yen. O couche sociale minnu bɛ jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma dankari o la i m'olu lagosi i m'o diinɛw lagosi f'e k'o de lajɛ k'o fara ɲɔgɔn kan k'i ka humour kɛ k'a bɛn o mɔgɔw ka hakilina ma pour que i ka se k'a apprécier. Bon o fana tɛ se ka f'i k'i ka baara bila yen. A tɛ tɛmɛ nin kan. Voilà. Awɔ ni ta nana i tɛ se k'o kɛ quoi f'i k'i ka baara bila yen. Jako in kɔnɔ ka don koyi. Kɔnɔ ka don dɛ. Bon. N'i ye Mali ta bi humour dɔ bɛ kɛ san boîte kɔnɔ boîte de nuit kɔnɔ wagati dɔ tɛmɛna ne yɛrɛ tun b'o kɛ i bɛ humour dɔw bɛ jouer boîte de nuit kɔnɔ hali n'i ye sanu d'i ma i tɛ sɔn ka jouer conférence kɛyɔrɔ la parce que ni humoriste y'i jɔ ka mɔgɔ lajɛ maliyɛn yɛrɛ ka éducation bɛ cogo min na parce que i tɛ se ka kɛ artiste ye fɔlɔ art yɛrɛ ye ka éducation de di mɔgɔw ma k'u interpeller donc k'u la conscientiser ka se ka morale k'u kun donc il faut que e yɛrɛ min b'a kɛ fɔlɔ e ka éduquer fɔlɔ. Hakɛtɔ bɛ kuma la kuma ka girin fo mara dɔ ka k'e yɛrɛ la fɔlɔ pour que e ka se ka mara kuma bi da kɔnɔ donc boîte kɔnɔ mot dɔw bɛ yen i b'a fɔ parce que boîte dabɔra o kama une boîte yɔrɔ lakorilen de don mais sisan à travers les téléphones n'i y'i farati fɛn dɔ bɛ fɔ boîte kan boîte kɔnɔ n'a bila téléphone kan diɲɛ bɛɛ b'a ye i bɛ dɔgɔyama sɔrɔ wa a bɛ se ka jouer an ka jamana fɛn dɔw kan tagabolo dɔw kan donc o la sisan Mali kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ tout est permis chez un humoriste n'i nana Mali la en tant que malien e de b'a jateminɛ i ka jamana a couche sociale ye fɛn minnu ye maga man ka kɛ fɛn minnu na da man ka kari fɛn minnu na fɔta ye minnu ye minnu man ka fɔ k'olu ɲini k'olu dɔn ka i référer o kan k'i ka baara kɛ n'o ye yaasa i ni maliyɛnw yɛrɛ ka se ka bɛn
bon ni mo do i se ka ni malien se ka be a kono ko amanogo voilà amanogo d'accord o famna voilà kololo be yoro yoro ibta soro nafa fana be réseaux sociaux be se ka nafa jumene lasse krengre ni ala yele ko mawma no imori chuyi bon réseaux sociaux avant de me en communication na avant de me ka teru soro avant de me ka anga kelon ka se ka yi d'accord par exemple ni one man show be bolo sisan e be fe ka one man show ke Mali Salvador la e be ta soro pour que pub ke télé la pub chien ça va comme do la ça vaut dans les 350 000 francs ah o kono ya dogale pub ke ko ça va do télé la bon est-ce que il va soro o CTE o kele flana tuni ale no CB esi o chien ça va bisi ke deme bon no tie deme sisan mon e be deme ni toko qui ta radio so fana la pour que ka se ka une semaine ou 10 jours de publicité sur radio fana la ça aussi ça se négocie bon il ta sur imursi do rebe ali ka ka frais d'essence ka kun ka boa ka so ka ta yoro do la ka gelama bon ni idée bale la mina nga idée la wala ya chugodi donc o de sera ben assistant donc atigi mago be jumana si réellement na sera rebado je suis prêt quand une idée blanc en place c'est un one man show pour moi ou bien une idée de créativité donc la personne allait se kana réseau sans fait ka ira mo la folo mo ka don aller mo mi kele ni mo ya don à travers aka j'aime na ka feuna abi fait ka projet min bla dono abo 2 mois ou 3 mois on a ke abo o yaguba ya réseau sans fait no kera munu ya kanu o fe mo do be songa grala kata ka nyana jela donc c'est qui profiter réseau la ka arrête de me ka sura ma passer télé fait passer télé ka gele bon opportunité mi fait ni artiste kan ko sur à travers les différentes télé bon o fe mi ali fait na télé so tiki chamana donc moi do la au débat to artiste chamana vraiment parce que bi Mali la ni kra artiste fi ka balo blogu kango voilà blogu voilà il bita sur 600 David par exemple né je dois que rodo là devant un blanc à mon anniversaire là bon anye mi ke adon akere yana ire yayi à moins de 3 personnes seulement anye mi ke en réa donc à fond ni talent ni manorongo c'est vrai mais ni be malien na famia bi fait ka blogu de ke ka mobile louer qui ire bla fin do la sona tila mere parce que y chuko dron abi black ref bon odun ye chuko c'était be ma be ka vesi ba do ka ta mobile singa o c'était be bon malien era tila me fa ka ye chuko do ila bon de kama bibina e be mursi do mobile kono e be tasro a essence que me la de ka kono donc ni mobile na e doni bola be doni kolumula la parce que on est obligé ka fanga ere blano o de réalité parce que o de ba to malien mi boya na yi yanga bala abila me abi boya abi daila mais al ni doni abila ni ye choko tila été boya été là c'est vrai donc o de a ko problème et lui problème bay voilà abuma ka je mo chama ngade talentigu be no bi unu ka talent me ni ngasa bon fika ta de ligue fika ti moso bon na so opportunité donc be no il a fait même les humoristes sans élément of les sans avec ouvertement vous voulez ka faire no que ça misal la bon ouvertement dans ta télé so chama msega ke vous voulez ka faire no que ça misi no ni fait mais na so télé so do ku ha famille pourquoi pas casting doit être organisé ka thème do di ka imursu interpeller ku wele kana na ko ka obese e de ijo an fait ke en groupe nyamo ki bi se fait na e de fena ko ke yon te en fait ibu wele kana et bon moi d'abord t'as ka salle décorée ka duma ngala je abena mindi c'est vrai comment t'es bon peu ah bon voilà d'accord voilà kulu o famuna o temalen ko jatimino ya irana ka fo anga cinéma la amba généralement ou te songa yele ko mauta ko blala hal na be ke ta sura mancan quoi yele ko ma kelen fla saba nyona wolu le tata ko don film na ka sura yele ko ma chama ne be jamana ngono e de bolo mun ne be ganani oye voilà ana film na bon na fo me kuma yoro fla ka d'accord yele ko mo kelen yala parce que me se ka kuma ne ko sebe ka anda sa wo fo voilà muna te yele ko mo ko ta fin sebe mo la nyo de vie est-ce que yele ko mo ko re wi re ke mo ko sebe
Parce que film ma d'abord mɔgɔ la yɛlɛ kama quoi fɛn dɔ de bɛ d'i ma i bɛ baara kɛ n'o kɔnɔ la ye bon la fo dɔnniya de ka k'i la ka se ka o personnage min bɛ d'i ma e ka se k'o imiter ka se ka jouer c'est-à-dire o tigi kɔrɔ la bon humoriste tellement k'an kirilen bɛ humoriste kunkolo la kuma la film na a bɛ fɔ ko bɔ docteur fɛ yen i ka taa Seydou fɛ yen nɔ i ka taa David fɛ yen boutique la k'a ka fɛn dɔ d'i ma ka na n'i ko humoriste k'a kɛ a b'a essayer k'a bɛ tɔgɔma cogo dɔ kɛ pour donner des rires aux gens a ma dabɔ o kama min dir'i ma cinéma tɛ tulonkɛ ye quoi fɛn dɔ de bɛ yen nɔ o de bɛ ka yir'i la n'a sɔrɔ i kan k'o tɔgɔma cogo kɛ o bɛ f'i ye i ka rôle kɔnɔna la scénario kɔnɔna la n'a y'a sɔrɔ i kan ka tɔgɔma cogo min na o bɛ f'i ye mais a fɔra de taa nin fɛ yen nɔ donc a mago bɛ naturalisme na mais an ka humoriste ninnu professionnels tɛ olu bolo ko fɛn bɛɛ ye komaɲaga de ye donc hali n'i ye sɛbɛfɛn d'u ma u b'a essayer k'u b'a kɛ komaɲaga humoriste dɔ bɛ na yan sisan hali n'i tɛgɛ kɛta ka nin gosi gosi ta a bɛ wuli ka dɔn kɛ a bɛ ɲinɛ k'a fɔ quand un humoriste est sur la scène c'est son lieu de travail mais après la scène baara wɛrɛ de bɛ kɛ o de ye ka causer avec tout le monde ka recherche kɛ pour un autre spectacle c'est ça mais sotrama kɔnɔ dɔn goudron sanfɛ dɔn non mais ça c'est grave voilà donc fɛn bɛɛ tɛ yɔrɔ bɛɛ tɛ manamana ko kɛyɔrɔ ye d'accord n'i bɛ ko kɛ il faut que i ka se k'o fɛngɛ de kɛ mais la plupart des humoristes maliens n'i ye rôle sɛbɛn d'u ma u b'a fɔ k'u bɛ kulonkɛ don a kɔnɔ k'u bɛ humour yɔrɔ don a kɔnɔ d'accord donc o de b'a to bon mɔgɔ kɔni sɛbɛn b'i ka cinéma ma i t'u ta quoi d'accord voilà donc o faamuna a bɛ n'a fɔ ni min ye a yira ko cinéma ka d'a ye voilà ka i sen da sɛbɛsen da yɔrɔ la voilà i bɛ taa k'i bila cinéma kɔnɔna voilà na sinon a caman bɛ yen u b'a yira n'a k'a fɔ ko cinéma bɔ ka d'u ye k'a ka d'u ye u ka don cinémaw la nka ko réalisateur tɛ ka sɔn k'u wele bon n'i ye ne yɛrɛ ɲininkali kɛ ne t'a kun dɔn c'est pourquoi n ye ɲininkali kɛ voilà cinéma bɛɛ mago tɛ ka mɔgɔ la yɛlɛ la quoi ni scénario dir'i ma ɲini i ka scénario kalan bon a caman fana bɛ yen nɔ nkalon ka bɔ a la u tɛ se ka scénario fana kalan e b'a sɛbɛn ka d'u ma o tɛ se k'a kalan kalanbaliya fana y'a sababu parce que n tɛ kalanbaliya contre la parce que ne yɛrɛ ma tɛmɛ école art fɛ mais n gɛrɛla mɔgɔw la n y'a ɲini k'a faamuya wa hali sisan n bɛ ka gɛrɛ mɔgɔw la i tɛ min dɔn i t'o dɔn c'est vrai ça c'est sûr voilà kalan tɛ ban quoi ɲinini tɛ ban mais n'i kɔni ye fɛn dɔ guloki ta k'a don i la a ɲini k'o sira bɛɛ dɔn par exemple humoriste ba dɔw bɛ Mali kɔnɔ bi sisan n'u y'a kɛ tan paf u bɛ se ka Mali sali bɛɛ fa mais u dan ye Mali dɔrɔn de ye parce que style min b'u bolo jeu min b'u bolo a tɛ se ka lajɛ diɲɛ fan si ni Mali tɛ wa hali n'a taara jouer diɲɛ wɛrɛ il faut que les Maliens de k'a tigi accompagne Maliens de ka taa sinon a tɛ lamɛn non a tɛ lamɛn mun de b'o kɛ kalanbaliya bon n'i ye tɔgɔ dɔ sɔrɔ ko ambition b'i la n'i sera yɔrɔ dɔ la i kan ka arriver à un certain moment i bɛ point kɛ i ka vie la bon ne ye nin bɛɛ sɔrɔ bi mun de bɛ ne cɛ san n bɛ se k'an disi gosi Mali kɔnɔ mais est-ce que n bɛ se k'an disi gosi Mali kɔfɛ o tɛ se ka kɛ a ma nɔgɔn donc o la i kan ka point kɛ min b'i jɛ sisan même s'il s'agit ka segin ka taa école la ka prof ta k'i yɛrɛ kalan k'i yɛrɛ sara ka prof sara k'i kalan i b'o de temps d'i ma hali n'o bɛnna san 10 ma kana regretter o la dɛ kana presser o la fɛnɛ o de bɛ se k'i dɛmɛ il faut que adamaden ka point de k'i ka vie kan don dɔw la k'a lajɛ n bɛ profiter ka baro dɔ k'i ye pas que je suis contre la personne wagati dɔ tɛmɛna an ka yɛlɛkomɔgɔba dɔ taara jouer Côte d'Ivoire jouer kɛra échec ye a nalen a ye kuma dɔw fɔ réseau kan ka fɛnw fɔ mɔgɔw bɛɛ y'u ta fɔ c'est vrai n'i ka jouer ni a kɛra échec ye a ka jugu o caman bɛ kɛ ne yɛrɛ la anw delila échec la yɛrɛ ka o caman bɛ kɛ ne yɛrɛ la mais a don ne ma se k'a lasɔrɔ ka kuma mais n bɛ profiter yan ka a lajaabi quoi o ye jumɛn moi je ne suis contre personne min bɛ ne bolo bi n ka humour la o bɛ ne bɔ min bɛ ne bolo bi n ka compte la o bɛ ne bɔ jaabi mais ni peut-être mɔgɔ dɔw y'ale bilama ye mais ne m'a ye bi dɛ ne y'a ye kunun de o y'a sɔrɔ a b'a sen na donc ne bɛ se ka kuma a fɛ ale dɔrɔn tɛ i bɛ Mali humoriste bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka fara ale kan
ka tonton Gima bila an ɲɛfɛ an bɛ taa o kɛnɛ kɔnɔ an t'a fa ka da mun kan ka bɔ Mali kɔnɔ ka don Côte d'Ivoire misali la dugu damadɔ de bɛ yen nɔ minnu bɛ se k'i lamɛn n'i kumana bamanankan na mais n'i y'o tɛmɛ ka na se dugu cɛmancɛ la réalité wɛrɛ de b'o dugu kɔnɔ donc n'i t'o dugu kan fɔ olu dugumɔgɔw t'e ka kan dɔn olu t'e ka style dɔn hali n'i ye san kɛ publicité la i tɛ se k'a fa fo mɔgɔ minnu b'i dɔn les Maliens n'u b'i ka kuma dɔn olu de bɛ se k'i t'i la voilà donc artiste mana se yɔrɔ dɔ la ni Ala ye chance d'i ma wagati dɔ kɔnɔ Ala fo n'o ye mais wagati dɔ la i bɛ point kɛ pour que i kana bali ka jigin mɔgɔ si tɛ yen nɔ k'i bɛ to yangala sanfɛ quoi wagati de b'i la quoi n'o wagati sera i bɛ jigin mɔgɔ wɛrɛ bɛ yɛlɛ donc artiste ba caman tɛmɛna bi Mali kɔnɔ m'o misali ta i ye sisan ni création tɛ mɔgɔ hakili tɛ jigin u la hali concert la k'u invité k'a fɔ k'u tɛ se dɔnkilida la o tɛ dɛ wagati de bɛ fɛ ka tɛmɛ an ka jelimusokɔrɔba caman b'o la c'est très rare i k'a mɛn ko concert filɛ k'u weletɔ filɛ parce que mɔgɔ minnu kan k'u lamɛn o génération dɔgɔyara donc humour fana bɛ ten wa artiste bɛɛ fana n'a ka o wagati de don donc n'i sera yɔrɔ dɔ la ko Ala ye chance d'i ma i bɛ point k'i ka vie kan mun de ma ɲɛ mun de ɲɛna dans 10 ans ko bɛna laban cogo di i b'o de lajɛ sa i bɛ tunu mɔgɔw la i bɛ taa kalan kɛ n'i ye kalan kɛ i bɛ temps di yɛrɛ ma i bɛ tila ka poyi ni hakilina wɛrɛ ye o hakilina de bɛ se k'i dɛmɛ sisan ka kɛ international déjà i ye Mali dugukolo minɛ ka ban i ye confiance sɔrɔ télésow dar'i la radiow dar'i la waritigi dɔw yɛrɛ dar'i la donc i bɛ tunu dɔɔni ka taa kalan kɛ i bɛ bɔ réseau kan i bɛ bɔ nin bɛɛ kan i labɛnnen nin ye conseil ye k'a di quoi i labɛnnen i bɛ sɔrɔ k'a bila karisa e de retour o ma deli ka humour jouer cogo min i bɛ na n'o ye donc e n'i ka talent bɛ sa parce que tu es ambitieux. dɔgɔtɔrɔ voilà d'accord faamuna voilà mais humoriste tɛ fɛ ka bɔ hali ni min famana télé ma i bɛ taa sɔrɔ tile kɔnɔ u bɛ se ka vidéo 5 kɛ k'a bila réseau kan mais échec dan de don quoi sini ma sinikɛnɛ ma ne de y'a fɔ nin plateau sanfɛ ni humoriste caman bɛ yen nɔ a hinɛ bɛ tila k'i minɛ e ma ye ni artiste n'a ka tɔgɔ bɛɛ Mali kɔnɔ n'a banala f'a ka taa n'a ladala dɔgɔtɔrɔso la fo ka mɔgɔw wele ka kɛti kɛ i bɛ taa sɔrɔ kɛti bɛ ka ko mɔgɔ min kunna yanga b'a la mobili b'a bolo a bɛ taa ye dubaw kɔnɔ mais i bɛ taa sɔrɔ o don de don min na kɛti bɛ kɛ k'a y'a dɛmɛ k'a ma ŋɛnɛ o don de i b'a ye ja fɛn fɛn kun b'a bolo a bɛɛ ye fu ye. o yɔrɔ in de ko dɔn i da sera kɛti ko kuma ma sisan o tɛ humoriste dɔrɔn ye o tɛ cinéma bɔlaw dɔrɔn ye nka an k'o kɛ seko ni dɔnko binakun yɛrɛ kan an y'a ye k'a fɔ ni u banala banajugu Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi banajugu ma nka ni banajugu nana i b'a ye o photo de bɛ ta ka cari bɔlɔlɔw sanfɛ ka dɛmɛ ni dɛmɛ ɲini yaasa o bɛ se ka furakɛ cogo min na bon n'i ko k'i bɛ a kun yɛrɛ ɲɛɲini e yɛrɛ dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ bolo mun bɛ na ni a ye wa fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la. bon mɔgɔ bɛ fili ka da i ka hakilina ta kan o ye tiɲɛ ye sabu n yɛrɛ ka jateminɛ fitinin na n ye fɛn dɔ ye an ka artiste ba dɔw depuis réseaux sociaux yɛrɛ ma bugu ta kosɛbɛ sabu ne ye san 11 kɛ n bɛ baara kɛ clinique Pasteur la d'accord artiste ba dɔw ka kalifa minɛla yen kɛti ninnu dɔw daminɛna depuis o wagati a dɔw maɲumanko dan don nka ne yɛrɛ kelen ka remarque fitinin kɔnɔ n'a fɔra ko diɲɛ i n'a fɔ san talent fɛn dɔ tun bɛ kɛ Côte d'Ivoire ko Afrique a un incroyable talent i bɛ Guinée ta i bɛ taa sɔrɔ o cɛtiribɔlaw farala ɲɔgɔn kan ka fɛn dɔ bila en place pour représenter la nation i bɛ Burkina ta mais i tɛ malien ye parce que fɛn dɔ de bɛ malien na malien mana don jama la cogo o cogo a ko f'ale kelen de ka ye mɔgɔw k'ale kelen de fɔ ni mɔgɔ wɛrɛ fɔra n'ale ma fɔ a bɛ dimi ou bien a b'i sen bɔ tant que malien ma fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye an tɛ se ka ko dilan wa tant que n'a ma kɛ kulu ye an tɛ se ka kuma art kan yaasa autorité k'an lamɛn ka art bila minɛn dɔ kɔnɔ o tɛ se ka kɛ cɛ f'an ka sɔn ɲɔgɔn ye sa an ka dɔ bɔ juguya in na David e bɛ se ko dɔ la ne tɛ se o la ne bɛ se ko dɔ la e tɛ se o la mais n'an ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan jama mana kɛ cogo o cogo
dɔ dawula ka bon ni dɔ ye mais il faut que jama ka sɔn ka kɛ groupe de ka sɔn ka ɲɔgɔn kun ka se ka ko dɔ bila sen kan a jateminɛ hali an ka dɔnkilidala groupe dɔw tɛmɛna tuma min na u tun ye jɛkulu ye o tɔgɔ ye fan bɛɛ labɔ mais o faralen hali n'a sɔrɔ se b'u ye u tɔgɔ binna artiste yɛrɛ tɛ taa kelenya de la quoi fo aw ka fara ɲɔgɔn kan de n kelen o de tɛ ɲɛ art la n kelen tɔgɔ k'a fɔ o de tɛ ɲɛ quoi bon art dɔrɔn tɛ dɛ o ye maliyɛnya de ye quoi pour que i ka lamɛn quoi f'aw ka sɔn ɲɔgɔn ye de c'est vrai hali ni ye a bɛɛ tɛ se ka fɔ mais n bɛ to humour kɔnɔna la quoi an ma to humour kɔnɔ to humour kɔnɔ voilà d'accord voilà dɔgɔtɔrɔ o faamuna awɔ an bɔra ka bɔlɔlɔko kuma de fɔ sisan awɔ an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw mun b'a to u bɛ dɛmɛ ni dɛmɛ ɲini bɔlɔlɔ kan ni banajugu nana wa fɛɛrɛ jumɛn bɛ sɔrɔ a la an tun bɛ o yɔrɔ in de la e yɛrɛ bolo fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la yaasa ni ala ka lajarabi nana don min na ni o ye banajugu ye u ka se ka u yɛrɛ furakɛ u ka se ka u yɛrɛ ta ka sɔrɔ a ma kɛ ni dɛmɛ ɲinini ye bon bɛɛ bi dɔɔni kɛ ka da i ka jateminɛ de la quoi ni humour ta sa misal la n tɛ kuma dɔ la n t'u contre la yɔrɔ dɔw la n bɛ mun faamu mais yɔrɔ dɔw la n t'u faamuya mun ye humour tiɲɛ bi les showbizman ok humoriste bɛ ɲinɛ k'a fɔ olu ye commerçant de ye ne ni e bɛ baara la sisan ani peut-être mɔgɔ kelen bɛ fara an kan i bɛ taa sɔrɔ an mɔgɔ saba ka baara la e de bɛ biri ka tɛmɛ an tɔ fila kan mais ni anw fana t'e kɛrɛfɛ n'i ye mɔgɔ bila e kɛrɛfɛ parce que e n'anw de degera n'i ye mɔgɔ bila e kɛrɛfɛ min tɛ anw fana ye a bɛ se ka jouer e ka jeu kan showbizman de bɛ se ka na sa David ne mago b'i la n bɛ fɛ ka Bayoma ta ye ou bien n bɛ fɛ ka nin salle in ta ye tuma dɔ la e nɛgɛ cogo yɛrɛ ma dɔrɔn e yɛrɛ bolo e fana ka fisa n'anw bɛɛ hali n'a y'a sɔrɔ an bɛnna ka chaque jeudi an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka répétition kɛ i bɛ taa sɔrɔ ni bɛɛ nana e bɛ n'i sagona heure la wa a ka di i ka kuma ka bila bɛɛ sanfɛ parce que e bolo e de ye wura ye donc n'o kɛra e bɛ taa showbizman in fɛ e b'i ka one man show kɛ i b'i ka wari minɛ e tɛ nin groupe sɔrɔ bilen o one man show fana kɔfɛ e tɛna se k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ bilen to i bɛ bin i bɛ ɲinɛ k'a fɔ showbizman min bɛ k'i ta o mago b'a ka wari de la mais o yɛrɛ bɛ ka ɲinɛ k'a fɔ ko tu as une vie sinon n'i bɛ wari sɔrɔ fɛn na i ka kan k'a tigi ka avenir garanti o ye jumɛn k'a protéger a sigiyɔrɔ a barokɛyɔrɔ a ka lajɛlikɛyɔrɔ fɛn o fɛn bɛ se k'a ka image labɛn a n'a ka ɲɛnɛmaya e ka kan k'a conseiller o bɛɛ la k'a labɛn mais o t'e bolo f'i ka ko bɛɛ i yɛrɛ ani kunkololata donc a ma nɔgɔn i ka ko ka se ka dilan ten ko e ka se ka ko ɲɛnama kɛ i ka ko la donc pour que ne yɛrɛ kɔni bolo pour que nin ko in ka se ka kɛ il faut que artistes ka fara ɲɔgɔn kan ka lutte dɔ de mener pour que autorité bɛ se ka valeur dɔ di an ka département de la culture ma mais a si tɛ ɲɛ f'an ka kɛ kulu de ye f'an ka fara ɲɔgɔn kan n'an kɛra kulu ye droit d'auteur la an bɛ se ka kuma ye n'an kɛra kulu ye proposition wɛrɛw bɛ yen an bɛ se k'o kɛ autoritéw ye jamana ɲɛmɔgɔw ye mais n'an ma kɛ kulu ye n'an ma proposition kɛ an ma lutte kɛ mali fɛn bɛɛ mali service o service a bɛɛ bɛ lutte la hali sini ko ka dɔ fara u ka fɛnw kan pour que u ka vie ka se ka améliorer mais pourquoi artiste fɛnɛ tɛ ka se ka wele ka fara ɲɔgɔn kan téléphone bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo i bɛ taa sɔrɔ e artiste ka son dɔ b'a tigi kun olu bɛ k'o lamɛn fu la ten mais toi tu souffres e tɛ ka se ka aw tɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka proposition dɔ kɛ yaasa i ye cogo min m'an na bi o ka bɔ an na donc f'an ka sɔn ka kɛ kulu de ye ka proposition kɛ n'an kɛra kulu ye an bɛ ministre interpeller n'an kɛra kulu ye an bɛ président interpeller n'an kɛra kulu ye an bɛ premier ministre interpeller n'an kɛra kulu ye an bɛ se ka mairie fɛnɛ de la commune parce que volet culture bɛ yen hali sport bɛ yen nɔ volet ninnu olu bɛɛ bɛ fɛnw na ambassade caman bɛ yen mais pour ka tɛ ka exploiter non seulement artiste kalannen man ca bon minnu fana b'a dɔn olu fana bɛ ka exploitation kɛ donc c'est pour que bɛɛ kɔni donna ko la dɔrɔn kunfɛ
D'accord. Donc ni y'a faamu sisan yasa fana ka se ka lamɛn fanga kɛ kulu de ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ yasa ɲɛmaaw bɛ se ka lamɛn u bɛ se ka ko fana ta ban an ka proposition kɛ. D'accord. Voilà. Dɔgɔtɔrɔ faamuna. Voilà, an bɛ se ka proposition. O faamuna. Voilà. D'accord. Elba production kɔnɔbaga cɛman ani musoman denmisɛn ani maakɔrɔba an ka émission sera kuncɛmayɔrɔ la an bɛ foli lase an ka jamanakuntigi ma colonel Asimi Goyita n'a ka cɛdenw k'u ni cɛw ka cɛsiriw la u bɛ ka fɛn o fɛn kɛ. I bɛ n ka numéro d'a ma. A b'a sɔrɔ n'Ala sɔnna ma. A ma conseiller Imursi conseiller ma ta a ka conseiller la Imursi t'a la quoi. Bon non Imursi t'a la mais a bɛna hakili to o yɔrɔnin na quoi. Ok basi. D'accord an ka foli belebeleba bɛ an ka finitigilakaw ye. Jango ne yɛrɛ ka commissaire Kuturu. Voilà. Sarakɔrɔ bɛ ka taa na commissaire. N ka foli belebeleba b'i ye. On se dit à la semaine prochaine. Merci. Je peux témoigner, elle n'est pas baissée par la